أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. توبا مسل باغور جماعة أمبي أو بلا جلن فو كرمقو أن الله ملك له. أما إن الله سبحانه وتعالى في aywa an bora seliba mina alaka sanwarta irana alaka ngabatu mina alaka shinikana di amma ya rabbi alaka labanya alaka an fara jonku nanduka ya rabbi alaka sanwarta irana hera ani lafiyala kira la horma koso anyi batu minu ga sungolo en fana ko nambe do ke alaka mina ya rabbi alaka ke an kan horonyala yi kabota sumala ya rabbi an ka furanyu kon kan siti nga chukumina ala jati koso alaka an ka funyu kon gati arjana la allahumma amin. aywa fiqhu wala handa dido biye amena do babu worna al muqaddima al izziya babu worna ni oye aywa hiju babu biiznillah subhanahu wa ta'ala ma ala kambe sabama ako al babu sadisu ni babu worna fil hajji hijula hiju islamaya jose ndurnandi islame bela jilen beloka hiju islamaya jose ndurnandi asbatla ni qur'ana ye hiju sabatla ni alakara kuma kawnye ni yo qur'ana ta kala ja ala ba fo walillahi ala an-nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabilan ولله على الناس حج البيت دو يا كلا حج البيت كلا نشوفه في البيئة حج البيت والما حج البيت وكما فلا بفو ناس رو كورناته دونغو ني مغمي كورنا كلا ني ورشي مولوبا فتح حج البيت كلا سراورو بي نفو حبسي ونانغنو مولوبا فو حج البيت وكما عرب كان بفو الحج بفو الحج bebe fo ma ala ko so hijiru wajibiya lendo mo ka ala Allah subhanahu wa ta'ala akom mo kuma bebe do kono asebiyo asetiyo ikakeno imangeno bela jileme do kono mi akalla ka badalu akum man istata ilay sabilan ma odiye akira ni mado ye kado bo ala man mogodi kodo istata'a sabila no sira sirama ilayhi katrama ma asekira mogomnu ye ma wajibira tora oleka asete mogomnu ye olu semborala maniye qur'ana aya min bayira ka fo hiju wajibeleno ala kira ka kuma kan islamiyya josen buniyal islamu ala khamsin شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت لمن استطاع إليه سبيلا وبألك رأكما تشامونا سلامية جوسون كندلا كايرا كافو سلامية جوسين يفندور دي وفندور ني هجو يادوي ألك صلى الله عليه وسلم ala kira dela ka fo aka sabo ma ko ala hiju ke au ka wajibi sahaba do kanto yale abe wajibi sawo sana be wajibi wa ala kira makuma ako sawo sabe wajibi wa ala kira makuma aya fo fo shin sa ba ala kira makuma ala kira ko kon ningungo awadro ka kuma wajibi ko wa au kunta nasi kuma yin galibain toyi au kana ko gela au yaraka man fana bayira ka fo hiju ye wajibi ma hiju wajibiya asabatlendo ni qur'ana kole asabatlendo ni alakira ka kuma kawye o kama sosolite islamo ni ngonje hiju wajibiya la fendo be dinala dalu jelenta la o kama islamo donbo be ngon soso bela jelembe awa akiriti ni ka famu ya chogoyi men ni na nyono sente ola donin babbe benaninka kuma sosolita la nu nyonche naam
kuma hiju yɛrɛ kɔrɔ arabukan na kɛrɛkɛrɛli ka fɛn dɔ kɛrɛkɛrɛ alhaju ka fɛn dɔ kɛrɛkɛrɛ a kɛra yɔrɔ o yɔrɔ ye sa donc mais fiqotigiw fɛ ka alikaba ala ka so ko kɛrɛkɛrɛ ka taa baara dɔ kɛ yen nɔ a bɛ fɔ de ma hiju hiju nafaba de bɛ hiju la hiju ye conférence belebeleba de ye conférence internationale i b'a dɔn ɲɔgɔn dalajɛ o bɛ sariya kɔnɔ parce que silamɛw n'a bɛ dalajɛ nafa caman de bɛ a la ɲɔgɔn dalajɛ don o don ta bɛ yen ɲɔgɔn dalajɛ kalo o kalo ta bɛ yen wa ɲɔgɔn dalajɛ belebelebaw fana bɛ yen i y'a faamu ɲɔgɔn dalajɛ don o don ta o ye faridaseliw ye jamaseli o kama silamɛya jamaseli fasumantiya alakira y'a fɔ kosɛbɛ kosɛbɛ silamɛw ka ɲɔgɔn dalajɛ awa misiri kɔnɔ ma ɲɔgɔn dalajɛ nafa dɔ de b'a la seli dɔrɔn tɛ n'a sɔrɔ ɲɔgɔn dalajɛ kun ye seli yɛrɛ de jaati ye o kuma bɛɛ bɛ se k'o k'i ka so ma ɲɔgɔn dalajɛ nafa wɛrɛ de bɛ a la don o don aw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ misiri kɔnɔ aw bɛ ɲɔgɔn ka lahalaw dɔn a kan ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogo min na ayiwa o bɛ dɔn silamɛw a bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ ɲɔgɔn kalama semaine kɔnɔ juma o juma ɲɔgɔn dalajɛ dɔ bɛ kɛ o ka bon ka tɛmɛ don o don ta in kan parce que a bɛ se ka kɛ faridaseliw la bɛɛ tɛ ye kɛnɛ kan mais juma don i b'a ye misiri bɛ fa tɛn mɔgɔw bɛ bɔ bugufiyew la ka na o ye conférence dɔ ye ni seli sera an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ seli kɛnɛ kan ka seli o ye conférence dɔ ye bon mais nin si tɛ conférence internationale ye parce que nin bɛ se ka kɛ dugulamɔgɔw dɔrɔn walima u n'u kɛrɛfɛmɔgɔw o tuma ala tilala ka dɔ wɛrɛ di an ma o ye conférence internationale diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen o tuma o de ye hiju ye ma conférence internationale don bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen ka bɔ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na silamɛ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kan o ye hiju nafa dɔ ye a nafa ka ca dɛ hiju nafa dɔ ye hiju bɛ mɔgɔ hakili jigin lahara la direct hiju bɛ mɔgɔ hakili jigin lahara la ka mɔgɔ ka limanaya kɔgɔ o de kama dɔw bɛ kuma alhaju wal aqida hiju jɔyɔrɔ min bɛ silamɛ ka limanaya dafali la hiju kɛnɛ kan i b'a ye bɛɛ n'i ka fini jɛmani de bɛ ɲɔgɔn na fugulan tɛ don i kun na fɛn fɛn ye fɛn valeur ma ye i b'a bɛɛ bila bɛɛ lajɛlen bɛ fini jɛman de la i y'a faamu donc a b'i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ ka kasange la parfum tɛ k'i yɛrɛ la i y'a faamu fɛn fɛn bɛ diɲɛdenya jigin mɔgɔ kɔnɔ n'i ye naamu ta ka ban o bɛɛ lajɛlen haramuya la c'est à dire lahara tamasiyɛn don nin jamaba in n'i y'a lajɛ lahara tamasiyɛn don président ni kɔmɔgɔ bɛɛ lajɛlen bɛ kɛnɛ kelen kan a bɛɛ bɛ forme kelen na a bɛɛ kelen ye président b'a ka fini jɛmani na i yɛrɛ fana b'i ta la fantan ni faama tɛ dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na kɛnɛ kan bɛɛ lajɛlen bɛ damakasi sara ka tara ala kelen pewu de ma lahara tamasiyɛn don ma hiju nafaba b'a la ni bɛ kuma o yɛrɛ kan o fana y'a dama walahanda de ye na a ko wa huwa hiju wajibu do fil umri si kɔnɔ maratan siɲɛ kelen alal hurri hɔrɔn kan i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na a bɛ wajibiya siɲɛ kelen dɔrɔn de n'o bɔra la sa ayiwa ni moyen b'i ye ni ko i bɛ dɔ wɛrɛ kɛ a fɔra a banna o kɔni tɛ wajibi ye o ye nafila ye fɔlɔfɔlɔ in de ye farida ye al mukallafi ni o ye mukallafi ye
mukallafiya fɛn fila bɛ n'o dafara mɔgɔ min na o ye mukallafi ye baaluguya ani hakili laadala an b'a fɔ mukallafi ma ko baalugu bon a bɛ faamu n'o tɛ mɔgɔ bɛ kɛ baalugu ye k'a sɔrɔ i tɛ mukallafi ye mɔgɔ min baalugu don mais fatɔ don a n'a hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ o tɛ mukallafi ye baalugu kɔni don fɛn fila de mana fara ɲɔgɔn kan o de baalugu ye hakili ani baaluguya naam al mustati' ni sebe o ye a k'a sɔrɔ a se b'i ye nafolo fan fɛ walima kɛnɛya fan fɛ se b'olu fila fara ɲɔgɔn kan ka se magan ka taa hijiw baara kɛ o se bɛ i ye se bɛ fan fila ta a nafolo b'i bolo a musaka b'i bolo taa ka segin a musaka bɛɛ lajɛlen b'i bolo a kɛnɛya fana bɛ i la a kɛnɛya b'i la naam bon n'a y'a sɔrɔ muso don ale ka juma haramin sɔrɔ ka fara a kan walima a ka société danayamɔgɔ sɔrɔ a bɛ taa agence min na misali la k'a sɔrɔ vraiment danayamɔgɔ bɛ a bolo agence in na i y'a faamu bon comme waatiw cogo tɛ kelen ye fɔlɔ u tun bɛ taa baganw de sanfɛ ɲaamɛw ni sow ni fɛnw mais sisan anw ta ye avion ye o kuma i bɛ taa compagnie min na i bɛ taa agence min na ni hakilisigi bɛ a la o dɔnnen don u bɛ baara ɲɛdɔn wa danayamɔgɔ don maa muso bɛ se ka taa ayiwa olu fɛ walima a n'a ka juma haramin ka taa o de kɔni ka ɲi a n'a ka juma haramin dɔ ka taa o de ɲɔgɔn t'a la wala yasihu a ko mais hiju tɛ saha illa min muslimin fo silamɛ de la o kuma n'a fɔra mukallafu an ko mukallafiya ye fɛn fila ye hakili i ni hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ i balogora fana o de ye mukallafi ye o kuma kafiri bɛ don o kɔnɔ kuma hiji bɛ wajibiya kafiri kan i n'a fɔ fuqahaw dɔw y'a fɔ cogo min na fɛn o fɛn ɲinina silamɛ fɛ k'a k'a kɛ wajibiya la a ɲini dɔ kafiri fana fɛ a k'a kɛ mais ni kafiri y'a kɛ a tɛ saha bon o de la ko wala yasihu hiju tɛ saha illa min muslimin fo silamɛ de fɛ kafiri mana hiju kɛ fu don i taara tourisme ya dalen ma taa hiji walahu arba'atu arkanin a ko jose naani de bɛ hiju la jose naani ni o naani sɔrɔla hiju min na o ye hiju ye kelen mana jɛ a tɛ fɔ o ma ko hiju al-awwalu jɔsen fɔlɔ al-ihramu o ye naamu tali ye bi zamanin waati la makhsusin n'o ye waati kɛrɛnkɛrɛnlen naamu ta kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye ka hiju ŋaniya siri walima ka umra ŋaniya siri al-ihramu ka hiju ŋaniya siri o de tɔgɔ ko al-ihram komi bato n'i b'a k'i bɛ ŋaniya de siri innamal a'malu binniyati baara bɛɛ bɛ kɛ ni ŋaniya de ye n'i bɛna seli i b'a ŋaniya ala mena seli fana seli ala mena lazara seli ni sunkalo jɔra i b'a ŋaniya ala mena sunkalo sun n'i bɛna seliji ta ala i b'a ŋaniya mena seliji ta ka seli o n'a ɲɔgɔnna o de tɔgɔ ko ŋaniya bon hiju ta a bɛ fɔ o de ma ko al-ihram donc i b'a ŋaniya siri ala mena hiji donc i y'a faamu o kuma ihramu ayiwa a kɛcogo bɛ yen nɔ n'an sera an bɛn'o fɔ n'an kan ka ta cogo min na kuma ka hiju ŋaniya siri walima ka umra ŋaniya siri a bɛ fɔ de ma ko al-ihram namuta a ko bizamani makhsus waati kɛrɛnkɛrɛnlen na kuma ŋaniya tɛ siri hiju ŋaniya tɛ siri waati bɛɛ la dɛ k'a fɔ waati min ye n janbɛ ka ŋaniya siri ayi waati kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ bɛ yen nɔ hiju ŋaniya kan ka siri o de kɔnɔ wa huwa o shawwalun o ye shawwal kalo ye i n'a fɔ an filɛ o kalo de la sisan seli fitinin kalo bɛɛ lajɛlen o bɛɛ lajɛlen ye hiju ŋaniya siri waati dɔ ye an filɛ kalo min na ni o ye shawwal kalo ye seli fitinin kalo o ye hiju ŋaniya siri waati ye a kalo bɛɛ lajɛlen wa zulqa'adati ani zulqa'adati kalo ni o ye seli furancɛla kalo ye kalo kura o kalo fana bɛɛ lajɛlen ye hiju ŋaniya siri waati ye
wa zulhijjati ani seliba kalo zulhijja kalo ni o ye seliba kalo ye mais seliba kalo bɛɛ tɛ tile 10 fɔlɔ in de don haro yɛrɛ o bɛɛ tɛ tile 9 fɔlɔ in dɔrɔn parce que ni arafajɔ kɛra ka tɛmɛ dɔrɔn nka ne tɛ se ka siri bilen ma zulhijjati kalo tile 9 fɔlɔ ayiwa ka fara seli furanse kalo kan ani shawali kalo kan o de ye hiju namun ta waati ye bon ya namun kan ka siri hiju ŋaniya kan ka siri o waati de kɔnɔ mais ayiwa yɔrɔ fana bɛ a la dɛ k'a fɔ o tuma n bɛ yɔrɔ o tuma ne bɛ fɛ ka taa hiji ɲina ne bɛ tuuba yan nɔ n bɛ fɛ ka taa hiji ɲina o tuma n bɛ sina ka n ka hiju ŋaniya siri k'an to tuuba yan nɔ dɛ yɔrɔ de bɛ a la yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ namun kan ka ta o yɔrɔ de la o de la ko wa makanin ani yɔrɔ la maksusin ni o ye yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnlen ye k'a fɔ n bɛ yɔrɔ dɔrɔn n bɛ sina ka n ka hiju ŋaniya siri ayi yɔrɔ dɔw de bɛ yen nɔ n'i sera yen de i bɛ sɔrɔ ka ŋaniya siri i bɛ sɔrɔ ka ŋaniya siri naam o tuma an bɛna o yɔrɔw fɔ bon o yɔrɔ ninnu u b'a foli de ma ko alimawaqitul makaniya namunta yɔrɔ parce que mawaqitu miqatu ye fila ye miqatu zamani o ye namu kan ka ta waati min na an filɛ k'olu de fɔ selincini kalo seli furansi kalo zulqadati kalo 10 fɔlɔ walima a 9 fɔlɔ o ye miqatu makani zamani ye miqatu makani o ye sisan i mana se yɔrɔ minnu na n'i bɛ fɛ ka namu ta a ko wa huwa namunta yɔrɔ makkatu o ye magan dugu yɛrɛ ye lili muqimi sigibaga ye biha magan kɔnɔ waqtal ihrami namunta waati la n'a y'a sɔrɔ hiju kɛ waati ye sɔrɔ magan har n'a y'a sɔrɔ i tɛ maganka ye har n'a y'a sɔrɔ i tɛ saudiya yɛrɛ ye mais namunta waati kɔni ye sɔrɔ e bɛ magan dugu kɔnɔ o tuma k'a fɔ ka bɔ ka taa yɔrɔ wɛrɛ ka taa namunta o tɛ kan e bɛ sina k'i ka namunta magan yɛrɛ kɔnɔ har n'a y'a sɔrɔ i tɛ saudiya ye naam wa zulhulayfa ani zulhulayfa o ye namunta yɔrɔ ye limani mɔgɔ ye tawajjaha ni o ɲɛsira minal madina ka bɔ madina fan fɛ mɔgɔ min mana bɔ madina ani minnu bɛ bɔ olu fanfɛlaw fɛ jamana minnu bɛ o côtéw fɛ olu mana se wa zulhulayfa olu bɛ namunta ye bon zulhulayfa o b'a fɔ a ma bi ko abuyar ali ka kɔlɔn dɔw b'a fɔ abaru ali ani madina yɛrɛ cɛ 18 kilomètres kilo 18 ani magan cɛ kilo 400 ani 28 ale de ka jan ka tɛmɛ namunta yɔrɔ ninnu bɛɛ kan namunta yɔrɔ min ni magan ka jan kosɛbɛ ale de ni magan ka jan ka tɛmɛ namunta yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kan bon o tuma ni mɔgɔ minnu fana tilenna madina o cogo kelen don i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ vol ta olu ka vol bɛ tilen madina ye ma direct la bon o tuma ni aw tilenna madina ma toujours ma n'aw bɛ fɛ ka na magan aw ka namunta yɔrɔ ye zulhulayfa in de ye naam namunta yɔrɔ sabanan wal jufa ani jufa limani mɔgɔ ye tawajjaha n'o ɲɛsina min misra ka bɔ Egypte fan fɛ misra wa shami ani shami jamanaw i n'a fɔ ni mɔgɔ minnu bɔra misra ninnu ani liban ninnu ani a tɔgɔ Palestine fanfɛla ninnu fɛ olu bɛɛ lajɛlen ka namunta yɔrɔ ye awa jufa ye ani maa bɛ bɔ Afrique fanfɛla fɛ mɔgɔ bɛ bɔ Afrique fanfɛla fɛ olu bɛɛ lajɛlen ka namunta yɔrɔ jufa de namunta yɔrɔ ninnu ye dɔrɔn fɔlɔ namuntalaw u bɛ taa sira min fɛ ka u kunda magan jamana kan i y'a faamu o tuma yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ n'aw sera yen nɔ sisan aw surunyana magan jamana kan aw yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ n'aw sera yen nɔ a bɛ ayiwa namunta yen nɔ wala komi sisan ni dugu dɔ bɛ yen nɔ mɔgɔw bɛ bɔ fanw na ka taa dugu i bɛ taa sɔrɔ bɛɛ n'i ka taasira dɔw bɛ don tilebiyan fan fɛ dɔw ka taasira bɛ bɔ kɔrɔyan fan fɛ dɔw ka taasira bɛ bɔ kɛɲɛkan fan fɛ dɔw ka taasira bɛ bɔ bayan fan fɛ wa hakada o tuma aw ka sira bɛ bɔ fan min fɛ dɛ i bɛ taa sɔrɔ yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ n'aw sera yen de a bɛ sɔrɔ ka namunta ye o de ye namunta yɔrɔ ninnu ye quoi
wali maghribi ani Maroc mɔgɔ bɛ bɔ tilebiyan fan fɛ mɔgɔ bɛ bɔ tilebiyan fan fɛ olu bɛɛ lajɛlen ka naamutayɔrɔ dɔ ye Awa Juhufa ye wa Yalamlamu o ye naamutayɔrɔ ye limani maa ye tawajjaha n'o ɲɛsinna minal Yamani ka bɔ Yamaniyan fan fɛ kuma Yaman olu fana ka naamutayɔrɔ ye ayiwa Yalamlamu ye Yalamlamu ale ni Magan cɛ 120 km ale ni Magan ye 120 km bon wa zatu irqi o ye naamutayɔrɔ ye limani maa ye tawajjaha ni o ɲɛsina min Faris ka bɔ Faris Iran jamana wa Khurasan ani Khurasan ma mɔgɔ minnu mana bɔ o fanfɛlaw fɛ Asie wo kɔnɔna na Indi n'a ɲɔgɔnnaw ani Chine n'a ɲɔgɔnnaw minnu bɛ ayiwa Faris fanfɛla fɛ olu bɛ naamu ta zatu irqi yɔrɔ la bon zatu irqi u b'a fɔ a min bi ko ad-dariba ale ni Magan cɛ 100 km bon ça dépend naamuntayɔrɔ ninnu bɛ siraw kɛ cogo di kan o kuma n'a y'a sɔrɔ bi minnu ka taasira jamana minnu filɛ ka fɔ nin mais sisan ko taasira tɛ nin komi sisan an bɛna avion de fɛ avion ka siraw ni baganw ka siraw tɛ kelen n'a y'a sɔrɔ a ka avion bɛ tɛmɛ yɔrɔ min fɛ naamunta fan min fɛ o kuma o de y'a ka naamuntayɔrɔ ye sa o de kama bi komi minnu bɛ avion sira fɛ olu b'a dɔn n'aw surunyana naamuntayɔrɔ la u b'a fɔ aw ɲɛna aw bɛ labɛn kɛ ka sɔrɔ ka naamu ta i y'a faamu naam o kuma a ye nin naamutayɔrɔ duuru de fɔ Magan awa Zulhulayfa Madinakaw ani mɔgɔ min bɛ bɔ Madina fan fɛ awa Juhufa o ye minnu bɛ bɔ kɔrɔnfɛn tilebiyan fan fɛ Égypte ninnu ni Shami dugu ni awa hakada Afrique ani Maghrib Maroc yanfan ninnu fɛ ani mɔgɔ bɛ Afrique fan fɛ bon Yalamlamu o ye minnu bɛ bɔ Yamani fan fɛ Zatu Irq o ye minnu bɛ ayiwa Faris Iran fan fɛ bon ani Khurasan donc yɔrɔ dɔ bɛ yen a m'o fɔ n'o ye Qarnul Manazil dɔw b'a fɔ ma ko Asailul Kabir donc arabu ka golfu ya mɔgɔ min bɛ golfu kɔnɔ quoi donc olu bɛ naamunta ye bon naamunta yɔrɔ ninnu kɔni ye awa mɔgɔ bɛ bɔ fan min fɛ ka i kunda Magan jamana kan aw bɛ tɛmɛ sira min fɛ ka don Magan ma naamunta yɔrɔ ninnu bɛ o fanw de fɛ n'aw sera yɔrɔ dɔ la a bɛ sɔrɔ ka naamunta ye yan'aw ka don Magan ma naamunta yɔrɔ nin tɛ dɔwɛrɛ kɔ o kuma n'a y'a sɔrɔ minnu ta bɛ a cogo la n'aw sera yan nɔ a bɛ naamunta n'a y'a sɔrɔ comme sisan taali bɛ kɛ avion de la ka caya walima i bɛ taa sɔrɔ mobili siraw ani fɔlɔ bagan siraw tɛ kelen ye ma n'a sɔrɔ a bɛ don fan min fɛ n'aw bɛ tɛmɛ naamunta yɔrɔ min fɛ aw b'a ka naamunta yen nɔ o ni avion yɛrɛ fana don sisan n'u sera naamunta yɔrɔ u bɛ mɔgɔ hakili jigin ma dɔw bɛ labɛn kɛ direct ka sina ka don avion kɔnɔ ma n'u sera naamunta yɔrɔ la dɔrɔn k'u to sanfɛ u b'u ka naamunta dɔw fana b'a kɛ ten naam a ko wala yana aqidu naamunta a tɛ siri illa bi niyyati ni ŋaniya de ye maqrunatin n'o tugulen don bi qawlin ni kuma dɔ la ma i ka n'i ye naamunta dɔrɔn i bɛ hiju kuma dɔ fɔ aw fi'lin walima baara n'i ye naamunta dɔrɔn i bɛ hiju baara dɔ kɛ mais nin kuma in lafulen don ŋaniya dɔrɔn bɛ wasa hari n'i ma dɔwɛrɛ kɛ donc ŋaniya i mana hiju ŋaniya siri ka naamunta hari n'i ma fɛn fɔ yakfi ŋaniya in bɛ saha hari n'i ma hiju baara kɛ ŋaniya in bɛ saha mais min kɔni ka ɲi n'i ye naamu siri i ka labɛn ka fɔ ayiwa tugu a la o bɛ se ka kɛ sunna mais k'a fɔ naamunta tɛ saha yira ko ayiwa o lanfilen don ma ala k'an bɛ sa bɔ o kuma an bɛ bi ta bila yan inshallah wala ne nata yen
ni be fe kan namu takibil la be minunke ma aminu rufo as-sunna wa na mustahabu ala kan be sabama ma be bitablano wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh الباب السادس كان باب تمندغا في الحج هيجوندي وهو هيج واجب يعني في العمر وندي مرة تبانه على الحر هورن كما المكلف كان المكلفيا المستطيع كان كتاني اسيغوارا او مسغان سها ولا يصح هيج دسهنا الا من مسلم ما عند اسلام يا ما انت سهنا كاهريا وله أربعة أركان قلنا من نغتي وهيجونا الأول هنا الإحرام كان النامي وتيغنا هيجونا نينسيتي بزمن مخصوص توغتي قرقرنتيا ولما بزمن مخصوص وغتي قرقرنتي وهو شوال كان شوال انقصنا كان السلتون انقصنا وزول قادة زول قادة كان النع انقصنا وزول هجد أربعة انقصوا كان تمو هنا ومكان المخصوص نار النقو قرقرنتكا نامو ينتوتر نقون سعوت نقو قرقرنتها وهو مكة كن مكة يمي للمقيم تاغانا بها مكة دبندي هم بتاعون تنغني مكة يمي كن نامو تراني مكة يا هارجين مكة نجك هي نامو تواتن خونك رامينو عنيمه وقت الإحرام نامو تين واتنا وذل حليفة ذل حليفة لمن سرر توجه كنغا جونكوي من المدينة بكر مدينة ونامي متنو والجهفة liman ken namu tura sirera tawajjaha kenga jongo mi misra baka misra banga ejibiti wa shami aru shami munyu palestine nuro liban nuro aywa kundi menu wal maghribi wa yalamlam donc aru maroko bangu aru afrique ni su kun su namu tura jufa ya ويلملم لمن كان موتر سر توجه كينغا جونكوي من اليمن بكر يمن بنيا وذات إرق لمن كان موتر سر توجه كينغا جونكوي من فارس دو فارس بنيا إيرا لينجي وخراسان أو خراسان ولا ينعقد ناموتين تتهيني إلا بنية ما كانت تنغنياي ما قرونة كنتو أو كنسو نندق بقول تي سهيا أو فعل والمقولة أنا نامي وتنيا أنا هيجون دي أنقني ونيا نتوكايا والمقولة مكيد دعامي كلا هندني حرام ما كيه هونيا أنا نغني متو أو سهنا وبالله تعالى التوفيق اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته